la frigo, mais c'est la tête. Ni te fait une scène dans ma casa. Para ni me voilà. I love you, baby. Je t'aime. Majo kan meme. Kan foiti. Majo abina foi sirani no doni wala linte mune. Foiti no. Foiti. Majo. Tu vas réussir trop. Et merci. Là qu'elle m'a dit qu'il boirait la dernière fois. Il m'a signé quoi. Oui, c'est vrai. Je suis frère qui les gars mal à la mairie. N'y a pas barabini na chance sababu la. Ntika sika concentrer quoi. Yere taru yefe on fait ni gote gande be sira sa jaw yere sabula adam ne kaji ni alaba man mo ti kili ne fle ne be milieu mu kono ne be musomani chamani do ma siri tula fem kado lu edron anga war du anga bo anga sorti ou anga vie ou actuellement ne mako tulu et puis nega vie sérieux de nega vie là toujours nega business yi kono sérieux de venir là nega relation de couple fana kadina la de ko sérieux ni la femme. C'est comment? Et nous on a ça me prévenu. Chef, il va ne be fait que ne bo mission yere là. 600 yere ni. Qui bon mission na chukuli? Mune kera. Chef le gars kuma attends. Qui bon mission na mais pourquoi? Non? Na fora ne duna mission na bara min kama. Ko ne baka kila kan dombaga do de yo o bara en kono ne se ka kele. Tieno ka gele ni ma. Donc mieux que ikane boala quoi. Tu sais, et c'est la bonne mission. Faut une solution à réunir. Comment ça? Bado kumna ni choisi qui bla l'émission là. Et puis je sais de quoi tu es capable. Mais moi je vais checker ça. Il va qu'elle m'a dit qu'il boirait la dernière fois. Moi c'est gagné. Mais miri la chou, mais miri la clé. Il y a un barabi na chance à vous. Qu'est-ce que vous faites? Donc moi mon équipe. Il voulait nous sola d'amener fait et puis bon wakatina. Ne ma go be musole da musomi se gani so mo bonya ma fama ka la famille respectée musomi se gani de mbaye et je vois que tu es la femme idéale pour ça. Ok nyami gabe tandi en follow ngami mo wat te ka furu chema kasura ma nyongo Ne doni mangele. Tout ce que tu veux savoir sur moi, comment échapper drôle, abanye fille. Nane iga hakina femme. Je vois qu'il va se rendre. Mais imagine, une si belle fille comme toi, ne peut se gagner du monde qui est. Ou aller du monde qui est là, nene. Vous venez chouiner. Il y a pas ma femme. Problème t'as là, c'est qu'il attend. Je veux surtout pas te mettre la pression, mais il faudrait pas qu'il y ait un coup de vue. Donc, c'est vrai qu'il y a un petit don qu'on se fait. Mais avec le temps, on va apprendre à se connaître. Mon rôle est qu'il est au majeur. Regarde-moi. Nous, les filles, nous avons un sérieux. Nous avons un business, nous avons un vidéo couple au sérieux de cabinet. Nous avons un peu de Mimi. On va faire un de tigre. Mais mieux que bon émission, on n'a pas question. Donc, à mes solutions, on va me siga muneke. Parce que n'y a amené qu'on est amega moro bekele. Na anfe moro ere fana bala. Il y a aussi une manière pour que ça soit fana boala. Ah, nous c'est la question de tien. Non, ça c'est pas un souci. Il est ton mission là. Je vais voir
dans ces 2 jours-là, maintenant, j'ai terminé. Le système Kourabo, aller à côté là, quoi. Et que l'intérêt agent, nous me fions sur le terrain. Donc, je vais voir dans ces 2 jours-là ce que je dois faire. Danger. Ah, mon vieux, on dit quoi? Tiens, il y a un mouvement. Cher, tu n'es pas à l'aise à quoi? À quel lui? Ça va. La force, ça va très bien même. Et ton vieux? Oh, tiens, ça fait 2 jours, on ne voit pas. Vraiment. Tu sais, Pega buka kodo gane là. Nama frati. Amina kari yon na be jugu ago. Ah, comment ça? Pega tene don. Nere danger. Ne tatita choufe. Kumati nyana mama. Pega bene bla mission na pour wa foko no ka ba danga wa blega. Tiens, ne t'en calamare. Et puis toi, tu es en train de parler fort, on dirait, tu as un pécoro, tu es en train de comment quoi. Faut savoir que ça mon 10, tu es en train de parler. Tu es fou quoi, bâtard là. Tu es qui? Etere Ali Pega. Comme il y a un bon petit regard, il tourne, il va essayer de faire comme à l'intérieur. Tiens, mais attends. Hey, il faut te calmer. Sinon, je vais te chicoter ici. Mais comme toi, mais. Voilà, c'est quoi? Il y a un message d'office. Il y a un faux Pega. Mille ngono. Na te fait un blanc ngona. Un blé digana. Sinon, na yon un terrain. Pega terre. Ali Pega un enfant. Bébou tasra là. Fouga boy non. C'est pas arrivé là-bas. Fouga boy. Mon poli là. Un enfant bâtard comme toi. La cité. Il fait là, il est là. Il faut du bien. Il là, il est là. La cité, wa. Et venir à faire la tour. Montez la cité. Moumé. T'es blagoura d'abla. Il boloni flan avec moi là. Ali, quand ma personne. Et quand ko bébé n'est que quoi. Ali. Verbonya là. Il faut que tu faire bonne là. Il boloni flan avec moi là. Hein? Impoli que tu es. Il croit que tu as joué avec ma vie. Il te verbogne là maintenant. Soyons sérieux maintenant. Et à forêt équipe mana mana pour les gars. Nemi nanne. Nidia. Munebi. Adian. Ah. Donc il va se miner là. Tout je viens voir. Il va faire quoi des fois? Impoli. Il va les fois. Il faut les flan avec moi là. Tu es du mal. Ni te suis du mal. An jɔra y'a mɛnna dɛ e dun tɛ ka fɛn fɔ ne ɲɛna o tuma na fɛn mun bɛ yen ne t'a dɔn n b'a fɛ ye tugu o tugu mun kɛra ko dɔ kɛra ne la kunu lagare n t'a dɔn n b'a lakale ni da o da ye ne wolofa ka ne jɛnɛ haramu ne woloba ka ne haramu hali ne ba yɛlɛ fagele den wa ne jɛnɛ haramu cɛ min kama mais bi ne y'o bila
Muna ay mun yela ne de be ala minɛ kunu n tagamatɔ ne taara bɛn Jazo ye kare kɔnɔ a dali Jazo gasarama tɛ sa fɛn dɔ b'a kɔnɔ mun b'a la a dali yɛrɛkɛlen kare kɔnɔ et puis Zamaro n bɛ gɛrɛ la ka ɲini n ko Jazo n ko mana mun b'i la Jazo bɛ essayer ka ne dɔgɔya ka tila ka ne kɛ ko cɛ o mana ne ye cɛ de ya e ko togo di ka taa dalen sɔrɔ kare kɔnɔ duguma o mana fɛ mun de b'a la ne taara o diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn bɛ Jazo la a kɛcogo kɔrɔ yɛrɛ de tɛ n y'a ye n taara o diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn bɛ Jazo bɛ nin kɛ ne na mun na et puis min yɛrɛ n tɔɔrɔ n'a bɛɛ yɛrɛ Jazo ka essayer k'a bɛ ne ba nɛni k'a ye ba nɛni wa Jazo kan ka ne ba nɛni n terimu e ma fɛn dɔ faamu an sisan génération mɔgɔ n'a ma joué min ka dɔrɔgu ta k'anw fɔ k'anw yɛrɛ kirinkara ka bi u t'a dɔn k'u ye cɛ wa hali cɛw kelen tɛ dɛ musomanin dɔw hali olu fana bɛ fa bi n bɛ mun f'i ɲɛna sisan nin tɛ e kelen ka problème ye problème bɛ da la a bɛ ne yɛrɛ fana da la sisan an bɛ mun kɛ an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ pour que ka se ka ninnu bɔ nin sira nin Aisha, ni kɔrɔkɛ ye. A ko kɛra cogo di? Aisha, kana na pirisi masa ni pirisira ma i k'i jabo wale. A fɔ n ɲɛna sa ni pereselen ba don n'an ka taa an jɔ yan fɛ bɛɛ n tɛ i kali sa wale Aisha a ko kɛra cogo di dɛ a fɔ n ɲɛna sa o dumuni ni kɔrɔkɛ ye ɲɔgɔn ye no i kɔrɔkɛ ye mɔgɔ ɲɛnama ba i b'i kɔrɔkɛ ye kangelitigi yɛrɛ yɛrɛ ye a ye kuma fɛn fɛn fɔ k'a ne do kelen k'a jɛ Aisha n ye mun f'i ɲɛna ne m'a f'i ɲɛna ko ne kɔrɔkɛ ye mɔgɔ ɲɛnama ya depuis ko in daminɛ la ne ye kuma jumɛn de f'i ɲɛna i b'an ka cɛ nasegin man ɲa wa i jilaja i ka ne kɔrɔkɛ ka danaya sɔrɔ n'i y'o sɔrɔ i mago bɛ fɛn o fɛn na a b'a bɛɛ lajɛlen ko dumuni dɔrɔn de bɛ nin kɔfɛ ka i bɛ tila ka n'a fɔ n ɲɛna o mais mun de b'e la mun de b'i la kana na siran a fɔ n ɲɛna bayi bɛ e ni ne tɛ si ya hali ni ye nere si kɛ o de b'a la o de b'a yira ko ne ta ye den ya yɔrɔ aw musomanin ninnu filɛ aw jɔlen don kalabanciya de la aw bɛ taa kɔnɔ ta yɔrɔw la ka na ko ne y'a fɛ ko ne ye den marala de ya n'i jɔlen sɔrɔ mun na n'i ka manamanakan fɔ ye ko ne de ta ye den i kana t'i den fa nin na ne segin a kan tuguni i ka kumaw de fɔra n ye bi ta kɔ bi ta ɲɛ ni ne ye manamana ko dɔ da fɛ wallahi n bɛ taa ni u bɛ kuran bila i la i ma dɔn ne de fana ye n m'a dɔn hali ni ma n dɔn i ye n tɔgɔ kɔni mɛn wallahi n bɛ taa n bɛ t'i di n ka agent ma u bɛ kuran bila i la et puis mun yɛrɛ bɛ ka ne faga i ka ko la quoi nin t'i bɔ suyɛni fɛnɛ de don nin b'i ka ko la ne ye suyɛni n'i kumara tuguni ni ne ka kuma i ka kuma tuguni ne ko e ɲɛ tɛ ka musokɔrɔba ye la dɛ ha musokɔrɔba bɛ sɛgɛn mun na e ɲɛ t'a la dɛ a fɔ musokɔrɔba yɛrɛ si filɛ nin yɔrɔ min na sisan e de man ka tɛ ka nin ta n ko e de kan ka tɛ k'a ta mais e t'a ta dɛ feere bɛ ka tila ka k'a bolo degun ye wallahi n'i bɛ ba dɔn i ti kulonkɛya la a b'aw kunna ko vagabond bɛ kɛ tantɔ de ya ha wallahi n'i kun y'a fɔ ne jɛnɛ ye ko Jazo bɛ dɔrɔgu ta soit Jazo bɛ juin min bilayi ne jɛnɛ kun tɛ da la nka ne Jazo tɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ bilen fo ka diɲɛ wuli ne dɔrɔgu tala tɛ ka wuli i hakili sigi ka n'i dusu bila i hakili la e yɛrɛ m'a fɔ ko ne ka dusu ninnu dabila ko n'i kɛra mɔgɔ fɛ ka ban k'i kan k'a dɛmɛ de ya sisan i bɛ mun kɛ mun b'a yira e fana tɛ se k'a dɛmɛ e yɛrɛ ko ne kana dusu kɛ ko ne k'a jija cogo bɛɛ la pour que a ka se ka bɔ nin sira mun bɛ se k'e bali e ka Jazo dɛmɛ Jazo tɛ e balila n'a de
n t'a kalama k'a b'a kɛ a ye n tɔɔrɔ yɛrɛ de. Ne ko k'e bɛ Jazo to yen o b'a yira ne fana bɛ Lasi to yen kɛ. Ayi kana ye ten kana Lasi to yen o bɛ fɛ k'an ka kɛ cogo di sisan sisan mun bɛ yan dɔrɔgu ta la bɛɛ b'a dɔn ni dɔrɔgu donna mɔgɔ joli la a kɛ man di k'a bila sisan anw de bɛ mun ka sabali pour que an ka se ka ninnu dɛmɛ wa sisan anw de bɛ kɛ sabalibaga ye n ka kuma faamu n y'a mɛn. Walima e tɛ ne kɔrɔkɛ ka ko in na de wa? Aisha, ne jɔlen ba de. Mun na sisan? Ne bɔra relation dɔ la sisan. Ne ma fosi de sɔrɔ o la. Sɔrɔ ni dusukasi. N y'i faamuya. Nin cɛko gɛlɛya tile in na mɔgɔ t'i sigi ten tɔ ko relation dɔ ma diya ne la dɛ. Ni cɛ ye dɔ y'i dusu kasi kɛ ni mun nana k'a b'i dusu suma t'i dusu suma o fɛ yen. Si c'est pas Jean c'est Paul dɛ. Ne min f'i ɲɛna e ka ne kɔrɔkɛ ka ko in lajɛ dɔrɔn bani i chance tante. Ni mɔgɔ ma t'u gosi t'a kɔnɔ ko dɔn koyi. I chance tante nin na dɛ i bɛ tila ka n'a fɔ n ɲɛna o basi. Ne min f'i ɲɛna i tɛ ne ka conseil lamɛn ne kɔrɔkɛ tɛ mɔgɔ jugu ye dɛ. Aisha, n'i ko ten tɔ problème fosi de t'a la n'i ka kuma faamu. N'an ka taga kana na jɔrɔ i y'a mɛn yan ne kɔrɔkɛ tɛ mɔgɔ jugu ye walayi. I ɲɛ jɔ n na n'i k'i ɲɛ jɔ n na nin boli hali n'i ye i b'a dɔn k'a fɔ k'e ma mara bi ta kɔfɛ je dis bien bi ta kɔfɛ ne ye manamana ko dɔ da fɛ walayi courant dɔrɔn tɛ dɛ ko wɛrɛ b'a ye ɲɛ la ne ma manamana ko ye i bɛ taa suyɛni ne la suyɛni an ka kɛ suyɛni kana kɛ problème ye sa mais i yɛrɛ suyɛ ka suyɛni kɛ wa jɔn y'a fɔ ko ne ye suyɛni kɛ e bɛ ka tila k'a fɔ ko jɔn y'a fɔ k'e bɛ suyɛni kɛ yan e ba ka fɛn jumɛn bɛ e ma o su hali ala ma taa kɔɲɔ minɛ a ka kɔɲɔ minɛ mun bilala ka kɔɲɔ don e y'o suyɛ ne mun f'i ye m'a fɔ ni bɛ kuma la e kana kuma o tɛ problème ye hali i bɛ dumuni min yɛlɛma i kɔnɔ o bɛ tobi minɛ mun na e y'o suyɛ ne ma ɲɛ bɛ suyɛ ta o mun de la i t'a wari ɲini yɛrɛ ye han bi ta kɔfɛ ni ne ye suyɛ i da walayi i t'a fila ni cɛ tigɛ n bɛ taa n ɲɛna b'i la a yɛrɛ ma ban yɛrɛ verre in tigɛ na i y'a mɛn i bɛ vagabɔya kɛ dɛ verre de b'i ɲɛ la n y'a f'i ye dɛ. Ali. Donc Ali sɔnna ka taa ne livrer ko t'u ma. An bɛ n'o ye. O bɛ na n faga. Bagan yɛrɛ.